Tombouctou selikeneba no ye sarkila ye a fara ina fo dakononi ni seliba donya seli kɛra Mali woromasiri tabaw ka kɔlɔsili de la munun kun yelen do selikɛnɛ yɔrɔ la fan bɛɛ walasa maaw ka se ka seli kɛ basigi kɔnɔ. Alpha Ben Assayut mun ye Jingareber no ye Tombouctou misiriba ye Almami a ka kutuba kun bɔlen do seliba yɛrɛ a nafa kan adamadenw kan. Parmi les bienfaits, il y a a nafaw la basigi ani dususuma mun bɛ sinsin ni Ala ɲɛsira ye. O de la an ka seli o seli la an bɛ duwawu kɛ walasa maaw ka sigi ni ɲɔgɔn ye basigi la k'a sɔrɔ hasidiya tɛ maa si nin kɔnɔ. An ka duwawu ye o de maaw ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ. Les messages que j'adresse aux fidèles c'est de rester serein. Tombouctou gouverneur ka ciden kunbɛ seli kɛnɛ kan ale ka kuma ka ɲɛsin Tombouctou mara mɔgɔw ma o de Mali woromasiri taabolo bɛ baara mun na ka duwawu kɛ walasa o baara in ka se ka fanga sɔrɔ halibi. Les forces de défense et de an ka laɲini ye bi Mali finitigilakaw an ye baara mun daminɛ an ka se ka fanga d'a ma halibi walasa u bɛ cɛsiri mun na a ka se ka Mali ka jɔyɔrɔ d'a ma Ala ka basigi sinsin Mali la. Que Dieu protège et bénisse le Mali. Tombouctou mara kɔni la saga gɛlɛyalenba de do ɲina a sagaw sɔngɔ bɛ taa 4,000 ka taa fo 600 la. O bɛɛ n'a ta maaw nisɔndiyalen do min na o de seliba mun kɛra basigi kɔnɔna la. An bɛ ka seli kɛ nisɔndiya kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ Ala ka nin seli kɛ seli barikama ye Tombouctou silamɛw ma ani diɲɛ fan 14 silamɛw ma. An bɛ Ala barikada ka sababu kɛ an bɛ ka seli kɛ basigi kɔnɔ ani nisɔndiya kɔnɔ o de kun y'a ka laɲini ye. C'est l'essentiel. Seliba in kɛra Tombouctou mara kɔnɔ k'a sɔrɔ dugu caman bɛ minnu mɔgɔw n'u ka somɔgɔw tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sabu kɛ a bɛ tile 2 bɔ telefɔni minɛnw bɛɛ de tiɲɛna cɛ marifatigiw fɛ. O duguw la Bintagungu, Tonka, Douétchiré, Mbouna, Echel, Tintilut ani Bouré Minali. وآخر وقتها يومان بعد هذا اليوم عند أبي حنيفة وأحمد ومالك